mali ko kan anga fulbe bela jele bi amina kibara mun na sa oma bode ka yire ka fo ko sungalo ale ko limina ge la sha ko nala ko fem fos ko dina de sem gola kibara musirama ulu ko ne ya yire ka fo juma tebele directeur général de la consommation du commerce et de la concurrence ni oye mali furuba chagero do muka baranya slendo e sani fere o nyena monima o nyamamba Boubacar Doumbia ale ayire ka fo ko fen fos ko na dese malium konna sungalo konna la woni ya takalaje ko mali jamana nyam ko urkeleme ka fere do ko ni sigi senka ni o konte dore sungalo en konna la ko malo toni ba keme fla o benale mali konna la ko wa fele ko baka marala ulu era fele o kuma kandi ka fo ko mishi ba du nyokona ko ulu ko mina o bla malia ulu ka buluka DGCC ale koni nyema ba o ya yire ka fo ko ni ay gele ko be ni wati na no sano ko akun wala ko chamana ko ni ata kala je ko jien fambe ko jien rebe gele am ko na ko o ye coronavirus yere gele ay ko o fana temele ko ko no la kana balia ko mu yere ko fana be malita yere ko fana juga ko sebe ko abe kalo saba nyona ko ambar ko o kani sigila malikuma oga obenata wala saka seka mandewu ka ulu sabuna fengo koni la seguma mali jamana nyamo ulu koni fere koni tige wala sa jogamna mali koni be seka doni fengo la Guinée aleni Mauritanie fe nga koni hata kalaje ko sungalo mun na tola fleni ko mali jamana nyamo ule ka jowere sabati tuni wala sa fengo songo o be no ya mandewu ma jogamna ko fen chama ko be no ko ma be se mun matele la dumi fengo ko empo ko ni bina ka bo ulu chamanka ko be ku ye wala sa chugamna usongo be se ga no ya mandum ko ni ma ko ga ko fen ko lokon be no ko askale do ka ko don be songa fra o songa ha ko o yesure ko sabla ko sungalo la sukaro ale santa ha changa te me fen be la jele ko ni ga ko jate mi law ko ni ya yire ka ko ni fen ale ko ni manka ni fen to be la jele ko do bi fra o songa ka ko o yesure le ta chugoy ambal manik maron ne kuma bolo kada ukluka anje akokulu majala o kambe anyo na bere